alamisa septembre kalo kilita ani seegin san ba fila mugan ani duuru foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan aw y'aw bisimila bi an ka dɔn kibaruya o kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛla ka sangani banbagaci wale tigilamaw kɔni ka binkani wale minnu tara ka ɲɛsin siternu kɔni ma ka sira o fɛ an ka jamana marabolo fɔlɔ o kɔnɔna la o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min na an ka jamana sɔrɔ bosoba an ka nɔ ni o ye opérateur économique ye k'u bila kamanagan o kɔnɔna la min sababu yala an ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga ale kɔni y'i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana maa minnu kɔni bɛ baara kɛ pétrole ko domaine kɔnɔna la a ye u bisimila a ka département o la min na a ye u hakililasigi kuma fɔ u ɲɛna min na a y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla ko an ka jamana kan ka taa a ka taji yɛrɛ kɔni ɲini a sen na de ka taa ɲini ni kuyɛriw ye ko o bɛ na kɛ ko ka da ka fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana ɲɛmaw kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka u dɛmɛ nin wagati ninnu kɔnɔna la wa ko an tɛna sigi fosi de ɲɛkɔrɔ ko o ye banbagaci wale ye walima mɔgɔ wɛrɛ olu ɲɛkɔrɔ. An bɛ septembre kalo o kɔnɔna la min tile 22 o bɛ laɲɛnamaya kosɛbɛ an ka jamana o fɛ min ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o san yɛlɛma o koɲɛw ye ka sanga ni o baara o labɛnw ye a yirala k'a fɔ septembre kalo tile 16 k'a daminɛ o la fo ka taa se 22 yɛrɛ dɔw ma an ka jamana faaba kɔnɔna la a sira dɔw yɛrɛ kɔni bɛ na to ka tigɛ o bɛna don 20 septembre labɛnni okumu o kɔnɔna la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka embouteillage kɔni créer kuma dɔw la nka ko jamanadenw k'a faamu 22 baara o labɛnw de bɛ sen na. An bɛ taa Keɲeba ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Keɲeba brigade territoriale de gendarmerie ka wuli ka jɔ ye u kɔni sera ka dankari kɔni kɛ maa wɔɔrɔ bonyako la minnu ka baara kɔni tɛ fosi ni jatigɛwale o kɛli o tɛ nin kɛra ka sanga ni mawuludu su yɛrɛ o kɔni ye maa wɔɔrɔ bonyako minnu yɛrɛ ka baara kɔni ni yuruguyurugu wale ye tuma min na tigɛ kɛra u la o bɛɛ lajɛlen kɔni ye u dala cɛ nka ka sanga ni wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin yɛrɛ kɔni tuguli ye u la a yirala ka fɔ ni maa wɔɔrɔ minnu kɔni ye rapatrielen kɔrɔw ye ko u kɔni ka baara de ye jatigɛwale o kɛliw ye ka da ka u dogo yɔrɔ dɔ kɔnɔna min ye kuluwo dɔ kɔnɔna ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ marifa dɔ kɔni sɔrɔla u kɔnɔna la fo ka taga se téléphone 12 bɔɲanko la o ni ka taga se fɛn min ye maa kɔni mako ɲɛ fɛn misɛnninw minnu yɛrɛ ye nafolomafɛnw ye olu caman wɛrɛ kɔni sɔrɔla yen nɔ wa o kɔfɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn sen 2 o caman fana kɔni tun bɛ fɛn min ye kuluwo in kɔnɔ u dogo yɔrɔ o la o tɛ a bannen fɛn min ye sefa wari miliyɔn 24 waa 130 o de fana sɔrɔla u dogo yɔrɔ yɛrɛ kɔni na kuma min na tigɛ kɔni kɛra o la ka busamisɛnnin tugula ni ɲininkali ye u kɔni ye tiɲɛ o fɔ. Septembre kalo tile 22 nata san 2025 Bulgarie jamana kɔnɔna la o bɛna kɛ championnat du monde de bras de fer sportif o ye min kɛnɛ kan an ka jamana ba Maliba ale kɔni bɛna ye a kɛnɛ kan a sen fɛ athlète maa 1500 bɔɲanko minnu bɛna bɔ jamana 60 bɔɲanko de la ka taa a kɛnɛ kan o kama kunun ko septembre kalo tile 17 san 2025 an ka jamana ministre ɲɛsinnen do farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɔgɔn ma ni o ye monsieur Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale kɔni ye an ka jamana bras de fer maaw kɔni ka équipe bisimila min yɛrɛ fana kɛnɛ ka a tɔɲɔgɔn kɛ général de corps d'armée Ismaël Wage ale kun bɛ kɛnɛ kan min yɛrɛ la u kɔni ye drapeau ta ka di an ka jamana ka équipe yɛrɛ o ma équipe min kɔni ye maa 3 ye ni o fɔlɔ bɛ tali kɛ Mahamadu Samake ni bɛɛ ko ale ma ala ka Mahamadu ni ale ye kilo 100 ani kilo 10 ye o kɔfɛ Mohamed Koulibaly ni ale ye kilo 85 ye ani Abubakar Samabali ni ale équipe ka capitaine yɛrɛ fana ye ni ale bɛ kilo 70 bɔɲanko la ninnu de bɛna taa an ka jamana jɔyɔrɔ fa fɛn min ye championnat du monde de bras de fer sportif o kɛnɛ kan an b'a fɔ ala ka jɔyɔrɔba nɔgɔya an ka jamana ye. Sommet mondial des aveugles o tako 11 n'a kɛra fɛn min ka dɔn k'a fɔ Sao Paulo ka olu fɛ yen nɔ Brésil jamana o kɔnɔna la min yɛrɛ kɛnɛ kan an ka jamana union malienne des aveugles ni o ye UMAV ye ale kɔni sen dɔ la a baara la min kɛra septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 5 tɛmɛlen in na a kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa caman olu kun bɛ yen nɔ fo ka taa se an ka jamana maa minnu kɔni wililen don ka jɔ kosɛbɛ fiɲɛtɔ olu lafasali ani o dɛmɛni na olu kun bɛ a kɛnɛ kan min kɛra sababu ye ka se ka da don kuma caman kɔni na ani gɛlɛya min bɛ u kan ani ka se ka dɛmɛ minnu kɔni don ka taa fiɲɛtɔw ye an ka jamana kɔnɔna la ani diɲɛ fantan ani bɛɛ lajɛlen fɛ.
Ame Samiala ni wagati na gɛlɛya ba do kosɛbɛ fɛn min ka dɔ ka fɔ charbon ale sɔrɔli o ma nɔgɔn ka d'a kan maaw yɛrɛ kɔni a bɛ ɲini kosɛbɛ wa o kɔfɛ an bɛ Samiala min b'a to fɛn min ye charbon bɔ o ma nɔgɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye ka charbon yɛrɛ kɔni sɔngɔ ka a yɛlɛ kosɛbɛ min yɛrɛ fɛnɛ na nasanaw fɔ ni o ye tobilikɛlaw ye u b'u dama kasi kosɛbɛ ka d'a kan gɛlɛya ba do u ma fana ni wagati kofɔlen kɔnɔna la. An bɛ taa an ka jamana marabolo sabanan kɔnɔna la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 5 nata ye san 2025 o bɛna kɛ festival interculturel de Kenedugu o tako 8nan baaraw ye min bɛ sigi Sikaso marabolo kɔnɔna la événement ba min bɛ kɛ sababu ye ka Sikaso seko a dɔn ko u ni a ladakɔrɔw ka olu don ba la ka a yira diɲɛ mɔgɔ la. Octobre kalo tile 2 nata san 2025 o kɔni na fɛn min an ka jamana CNT o maa fila olu kɔni mina u yɛrɛ sɔrɔ fɛn min an ka jamana tribunal correctionnel du pôle national de lutte contre la cybercriminalité o ɲɛkɔrɔ min maa fila kɔni bɛ tali kɛ Biton Mamari Kulibali ani Mulayi Keta yɛrɛ kɔni na u ka kiiriw yɛrɛ kɔni ma kɔnɔni don kosɛbɛ min yɛrɛ la u ka lafasabagaw walima ni u ka avocat yɛrɛ kɔni a laɲini kɔni kɛ ka a bila octobre kalo tile 2 nata la san 2025. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ Burkina Faso farikolo ɲɛnajɛkɛlaba min bɛ yen nɔ ni o ye Hugues Fabrice Zango ye ale kɔni ni a ka farikolo ɲɛnajɛ de ye triple saut o ye ka sanga ni fɛn min ye saut au mondiaux de Tokyo o ye min kɔni ye championnat ba ye international do ni a bɛna kɛ Tokyo kaw fɛ yen nɔ Japon jamana kɔnɔna la ale kɔni sen bɛna don la min na a bɛna taa Burkina Faso jɔyɔrɔ o fa o kɛnɛ kan min bɛna kɛ a ka compétition internationale laban yɛrɛ fana o kɔni ye min na a bɔra ka yira k'a fɔ ala ɲiniba bɛ ala ka jɔyɔrɔba sɔrɔ walasa ka Burkina Faso jamana o drapeau yɛlɛ sanfɛ an b'a fɔ ala ka fanga se. An bɛ taa Laginɛ Conakry ka olu fɛ yen nɔ ni wagati na Laginɛ Conakry kɔni mina référendum ba dɔ kɔni labɛn min yɛrɛ kɔni kalafiliw bɛna kɛ septembre kalo tile 21 na taa san 2025 min yɛrɛ kɔnɔna u ka jamana constitution faleli ko ɲɛ o don min yɛrɛ la Laginɛ Conakry jamanadenw na bɔ ka taa u tigɛ kɔni da mana na an jɛnna n'a ye walima ni a ma sɔn a ma. Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ a tɔ ye kalo kelen bɔ ɲɔgɔn Côte d'Ivoire jamana ɲɛmasigi kalafili baara olu bɛ nun don min yɛrɛ la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ka fanga ɲinitɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye olu kɔni bɔra ka kunnafoniya dɔ kɔni cari ko a bɛ taa u ka tɔnden maa 30 bɔ ɲɔgɔn la minnu yɛrɛ kɔni minɛnen don kabini utu kalo tɛmɛnen na wa ko u ye a laɲini kɔni kɛ walasa u ka mɔgɔw kɔni ka kiiri koɲɛw bɛ se ka kɛ walima ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ u ye u ka bila cogoya min na ko nka k'a yɛrɛ la k'a fɔ gouvernement ivoirien kɔni ye u ka demande ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni rejeté. An bɛ taa Brésil jamana kɔnɔna la Brésil jamana ɲɛmaakɔrɔ Jair Bolsonaro a kunnafoniya kɔni carilen kɔfɛ wagati laban na k'a fɔ ko ale ɲangira a bɛna san 27 kɛ kaso la ka sabu kɔni kɛ ko a ye u ka jamana ɲɛmaakura min bɛ fanga la sisan a y'a laɲini kɛ ni sera sugu bɛɛ ye ka se ka aw bali o kana sigi jamana ɲɛmaaya la cogoya min na a kɛlen kɔfɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ o kaso kɔnɔna la a yirala ni wagati laban na k'a fɔ ko cancer de la peau de ye kɔni bana bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jair Bolsonaro la. Dakar jamana kɔnɔna la an bɛ taa Senegal ka olu fɛ yen nɔ a bɛ taa maa 112 bɔɲanko minnu yɛrɛ kɔni ye a laɲini kɛ ka fɛn min ye kɔgɔji tigɛ walasa ka se ka taga tunga taga sira o fɛ walima ka don nanzara jamana o kɔnɔna la minnu ka kulun yɛrɛ kɔni dafirila nka ala ni mɔnikɛla dɔ sababuya a kɔni sera ka ni maa 120 in bɛɛ lajɛlen kɔni ni kisi. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an b'aw fo aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ kunba kɔnɔ.